Ambalma bamananga mena Mali kono ani Mali koka ni bamananga kunnafoni wagati selen wala libina ke muna awe Mali kono ani akokan kibarew kan aw dangana bi kunnafoni la kumabaw filɛni Silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara mini o bɛ Masinakaw fe ani Kolongo ka fara ADN Mali ɲɛmaya so kan u ka maloforoba min bɛ an fana karamɔgɔ tɔgɔla Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara o malokari baaraw nu donna ka bɛn tɛnɛ tɛmɛnen na ma novembre kalo tile 25 Akili jagabɔ kɛnɛ dɔ fana sigira sen kan Hôtel Radisson na Eiza fɛ cogo min na ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ Mali jamana bilama lahalaw kan ni ne bi kunnafoni la kumabaw ye ɲɛfɔli bina kɛ minnu na aw ye aw bisimila bamananga kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan ni waati ye sumaw kari wagati ye ni o ye novembre kalo ye o kadara kɔnɔ Silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara mini o bɛ Masinakaw fe ani Kolongo u ka maloforoba min bɛ an fana karamɔgɔ tɔgɔla Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara Kolongo ka fara ADN Mali ɲɛmaya so kan o maloforoba in karili baaraw nu donna ka bɛn tɛnɛ tɛmɛnen na ma novembre kalo tile 25 a lajɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ ADN Mali ɲɛma dankan de bolo ka fara maaba caman wɛrɛw kan lajɛrɛ in serera maa minnu fɛ Cherifla jabaraniso tɔgɔla Amadu Kamara de tun bɛ a n'a ka jatala Fuseni Keyita u sera k'an sama min na an ka ɲamada o fɛ bi an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a fɔ ko tare baw kalo 3 ka se kalo 4 ma ni tun nana nin kɛnɛ in filɛ k'a fɔ ko ni malo in bɛ sɔrɔ yan bi a tun bɛ maa kamana gan nka ka sanga ni jamiyatu ansardinu aw ka bolofara min bɛ Masina ni Kolongo olu n'a dafɛ dugumisɛnninw la u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye min bɛɛ lajɛlen bi don a Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ka yamaru kɔnɔna na ni a malo a wɔlɔsɔnya fɔlɔ o dira jamiyatu ansardinu bureau national a ɲɛmɔgɔ dangan fɔlɔ fɛ walasa ka baaraw nundo Sojani min bɛnna ani dɛkɔnɔlaba dasi tɛ nisɔndiya la sabu n'i ka karamɔgɔkɛ y'i bila baara la i b'i kamana guwan baara in bɛna a wasawa a bɛna ɲɛ i bolo wa i bɛ kamana guwan o la nin kalo damadama kɔnɔ an bɛɛ kamana guwan de don a jaabi bɛna kɛ dumuni ye k'a di karamɔgɔ ma o kamana guwan de tun b'a la mais bi an b'a dɔn karamɔgɔ ma se yan fɔlɔ mais an b'a dɔn n'a ye malo diya ye ka bi sisan n b'a dɔn a bɛna nimisi wasa daminɛ o la n'o kɛra dɔrɔn anw bɛ lafiya bon o vraiment o lafiya karamɔgɔ ɲɛkɔrɔ nisɔndiyaba de b'an na daji tɛ min na o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ y'i bolo don malo in na k'a daminɛ Masina Mali yɛrɛ ansɔrɔ bɛɛ diɲɛ ansɔrɔ bɛɛ lajɛlen kabara i bɛ tɛ min nɔ hali international la jamana 30 ni kɔ min bɛ ansɔrɔ kɔnɔ a bɛɛ kulomajɔ de don ka malo in jaabi de la Mali national de bɛna kɛ initiateur ye ka jamana 30 nin bɛɛ kɔ bila baara la ansɔrɔ tɔgɔ la bon bɛɛ kulomajɔ de don ka Mali ta jaabi lajɛ n'o jaabi nana kɛ jaabi ɲuman ye yaro koni a kɛra wasa ye bon o la sisan ni Ala sɔnna ma ni y'a daminɛ de a bɛna labɛn min na ni Ala sɔnna ma ale y'a fɔ cogo min na an yɛrɛ de mago bɛ dugukolo caman na pour que k'a sɛnɛ k'a ɲa ka dɔbɔ Mali baloko gɛlɛya la ka dɔbɔ Mali baara ntanya la ni Ala sɔnna an pɛrɛl do kama o la nisɔndiya min b'an na dasi tɛ ala ni karamɔgɔ yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko malo ɲana o bɛ anw yɛrɛ wasa quoi o bɛ anw yɛrɛ de wasa an yɛrɛ de wasara walasa nin baara ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jate minɛ ni k'a labɛn hakilisigi ni bonya ni karama kɔnɔna na kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira ka ɲɛsin o baaraw sabatiliko ɲuman ma o maa ɲɛma nisɔndiyalen a ye dakuruɲɛ 2 sɔrɔ min bi don foli ani waleɲumandɔn o kadira kɔnɔna na nisɔndiya mun bi ne kɔnɔna danti nisɔndiya la fana aw yɛrɛ ɲuman na fana ko ɲɛdimi de don kɔnɔdimi tɛ malo a kɛra a ɲɛna a kɛra wasa ye jama bɔra kana jɔ ka baara kɛ donc a diyara n ye an nisɔndiyara baara kɛra wasa ye fana bon olu jɔyɔrɔ ye mun y'a ko la bon national ye nin baara nin bolo da k'a yira k'a fɔ ko sɛnɛ ti ɲɛ ni a cakɛminɛnw tɛ bon o la toujours an ye an bolo b'u ye u k'u jija ka cɛkɛ machine dɔw ɲini hectare 200 in ɲinɛ an y'a bɛɛ baara ni machine wɛrɛw de ye donc o la o kɛra mun kɛ u yɛrɛw jija la ka se ka machine 4 san motoculteur 4 u y'a san ɲɔnɔ k'an fɔna donc o la ka di an ma fana batisi 2 o sana lirigiri ka di an ma fana inshallah olu de b'an bolo fana baara in kama pour que cɛsiri bɛ se ka taa fɔ laban ye mun ye o kɔni ye foli de ka ɲɛsin tɔnden bɛɛ ma ani an karamɔgɔ Ousmane Cherif Madane Aidara ale min kɛra baara in bɛɛ sababu ye a n'a laseli ɲuman ani aw minnu yɛrɛ wulila ka n'a jɔ ka na an jaw ta bon a ka ye fana an bɛ aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ka aw barikada
aw ni ce ani baraji. Ni maloforo in n'a kundama bɛ taa hectare 200 la ni a bɛɛ lajɛlen labɛnna jamiyatu ansardini maaw fɛ baara kɛra maa minnu fɛ ani dugudenw u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyali yera nin kɛnɛ kɔnɔna na janko u bɛ se ka kɛ nin koba in seereya ye cogo min na. An bɛ y'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɛworo a se de Cherifla Madani Haidara ka sangani a ka laɲiniw ye jamiyatu ansardin ka bɔ Mali kɔnɔ u ye nin baaraba kule in boloda walasa ka fantanya k'o kɛlɛ ka denmisɛnw ka baara ko gɛlɛya ka o fɛnɛ kɛlɛ ani dun ka fa u bɛ se ka sabati cogo min na Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina mara la furuko in kɛra wasadi wasa mun don a tɛ se ka ɲɛfɔ ka se a dan na kalo 6 kɔnɔna na ka na foro dugukolo sɔrɔ ka a wabɔ ka tila ka n'a dan bi ni ala sɔnna ka o k'a tigɛ don ye donc an b'a fɔ bi ye wasa don ye mais an b'a ɲini ala fana fɛ ka ɲini gouvernement fɛ vraiment u ka dugukolo di an ma mun dugukolo mun bɛ se ka anw nafa n'an ko dugukolo di mɔgɔw hakili la gouvernement bɛ dugukolo di mɔgɔw ma fu de u t'a di mɔgɔw ma fu dɛ gouvernement i bɛ dugukolo de ɲini ka a wari sara i yɛrɛ ka poche kɔnɔ k'a dilan million 900 million 1000 mɔgɔ bɛɛ de bɛ se k'o don dugukolo la bɛɛ tɛ se k'o don dugukolo la donc mɔgɔw a bɛ dilan ni wari de mais u ka dugukolo d'an ma a wari dilan wari b'an bolo u ka dugukolo hectare 1000 d'an ma a dilan yɔrɔ b'an bolo a wari b'an bolo an bɛ se k'a kɛ vraiment bi o wasa de bɛ anw kan foro kɔnɔna na k'a ye kalo 6 kalo 7 kɔnɔna na foro sɔrɔla k'a fɛn bɛɛ kɛ bi o malo kan de bɛ wa malo fana ɲɛ. Cakɛda min ɲɛsinin no sirako laharaw ma ni o ye service de route ye u ka san lajɛrɛba baaraw kun cɛra ka bɛn juma tɛmɛnin na ma hôtel du cinquantenaire la Sikaso min senfɛ laɲini caman o sigira sen kan a ɲɛmaya tun bɛ sirako ani sira labɛn minisiriso u ka secrétaire général bolo ka fara maaba caman wɛrɛw ka Sikasokaw fɛ a baara in sereyara maa min fɛ Cherifla jabaraniso tɔgɔ la Amadu Kamara de tun bɛ a n'a ka jatala Daramani Male u y'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. San o san lada don Mali cakɛda min sigilen bɛ ka ɲɛsin an ka sirabakow ma n'o ye direction nationale des routes ye ka tɛmɛ ni minisiriso min ka baaraw ɲɛsinen bɛ sirabakow ni siraba labɛnw ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye ministère des infrastructures et de l'équipement ye u ka tile 3 sigili min ni ɲinanta n'a kɛra Sikaso a baaraw kun cɛra ni laɲini dɔw sabatili ye minnu na kɛ sabu ye ka fɛɛrɛ ani dabali sɔrɔ u ka degun na n'o ye sirabako gɛlɛyaw ye an ka jamana kɔnɔna na. Le fila in kɔnɔna na an y'a essayer k'a lajɛ salon ta salon réunion dɔ kɛra donc an y'a jateminɛ an y'a lajɛ salon baara minnu décidera o réunion kɔnɔ donc o baara ninnu kun cɛra cogo min na donc olu an y'o kumaw fɔ bon en même temps ɲinɛ wari min kan ka don san wɛrɛ t'a la donc an y'o fana an ka kuma bolila o fɛnɛ kan. Ni ladala ɲɔgɔn ye n'a bi don san 2020 o baaraw bolodatogo hukumu kɔnɔna na a kɛra wagati ye walasa lajɛrɛ kɛbaw u ka hakili jagabɔ baara minnu kɛr'u fɛ san 2019 ani baara kura minnu bolodalen don ka ɲɛsin san 2020 ma. Réunion kɔnɔna na an ka baara ye min ye comme n y'a fɔ cogo min na donc an ni DNR bɛ sira dɔw de dégager k'a fɔ an ye an ka taa lajɛ est ce que ni sira ninnu o état bɛ cogo min na donc machine de b'an bolo an bɛ taa lajɛ ni sira ninnu bɛ se ka kɔnɔni kɛ ou bien ni entretien kan ka k'a la sisan ou bien ni fɛn wɛrɛ de kan ka k'a la donc an b'o de dégager fɔlɔ donc an ka rapport bɛ d'u ma donc u b'u ka programmation kɛ pour que ni yanni samiya ka kan u ka intervention kɛ sira ninnu kan pour que sira ninnu kana tiɲɛ. N'a jira Mali jamanaba don k'a fɔ ko tɔgɔ dɔrɔn tɛ dɛ jamanaba don parce que ale bonya a bɛ taa sigi jamanaw dɔ sigiyɔrɔ 5 sigiyɔrɔ 6 kan donc an ka siraw cɛ ka jan ɲɔgɔn na ni mɔgɔ min y'a filɛ ka bɔ Kaye ka taa Gawo dɔ b'a la dɛ donc n'i b'o o siraw dilan f'i ka jatew dɔ de minɛ an kɔni hakilila la sira dilan kuma n'i ya sira dilan ni hakilila min ye a bɛ se k'o lase. Hakilina min y'u bila ka ɲinanta ka a ta ka taa kɛ Sikaso a lajɛrɛ senfɛ maa minnu yera lajɛrɛ in kɛnɛ kɔnɔna na a kɛra wagati y'u bolo walasa u ka hakili falenfalenw kɛ ani hakili jagabɔw caman kɛ ka ɲɛsin baaraba minnu bolodara minisiriso fɛ san 2020 kɔnɔna na u ka se ka u da don o la. Thème fɔlɔ o ye programme entretien 2020 an kan ka mun kɛ programme min ni an nana n'a ye o ye an mago bɛ min na o ye 92 milliards 2020 kɔnɔ pour que ka siraw entretien kɛ
mais min fɔra an ye ko o bɛ yen o ye miliyari 20 donc a ma nɔgɔn groupe 1 bɛ baara kɛ miliyari 20 kɔnɔ an b'a kɛ cogo jumɛn an bɛ se ka min kɛ o la mais a ka kɛ mɔgɔw nafala ye kuraw dilanni kɔfɛ sira fɛn fɛn min existe nɔ olu bɛ entretien cogo min musaka min kan ka don o la o kan ka o wari de ɲini mago min bɛ yen o sigiyɔrɔma 100 o 100 n'an ye sigiyɔrɔma 25 sɔrɔ o la an b'an pan ka tigɛrɔ fɔ o tɛ ko ye min bɛ kow ladilan donc hakililajigaba bɛ ka kɛ o bɛɛ lajɛlen kan pour que an ka o taabolo bɛɛ yɛlɛma. Hakili jiginna an bɛ a yiraw la k'a fɔ ko jɛkulu 2 tun sigira sen kan walasa olu ka se k'u hakili jagabɔ nin baara bolodalen ninnu kan. Jɛkulu fɔlɔ n'o tun bɛ tali kɛ baara minnu bolodalen don siraba dilanw ani siraba minnu tiɲɛna olu labɛnni hukumu kɔnɔna na olu hakili sera fɛn caman ma walasa fɛrɛna sɔrɔ o degun o n'o gɛlɛyaw la. Jɛkulu 2nan n'ale ka baara tun bɛ ɲɛsin ka fangabondaw ani marabolow olu ka se k'u nin don baaraw la cogo min na ani gafe minnu talen bɛ jamana ɲɛmaw fɛ o kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sifilɛ cogo min na ni ka sanga ni baara kuraw ani laɲini kuraw sabatiliko ɲuman ye. Baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kuncɛra bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔna na ka sɔrɔ ka an bɛn k'o boloda ni Alahu Taala ka diɲɛ ye san nata. Hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ fana sigira sen kan Eiza fɛ hôtel Radisson na nin kalo in tile 27 ni a bɛ kuncɛ kalo tile 28 cogo min na ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ ni ka fɛɛrɛw ɲini Mali jamana bɛ lahala min na an bɛ donni min na i ko bi nin baara in fana sereyara maa min fɛ Cherifla jabaraniso tɔgɔ la Ali Amidou Badini de tun bɛ a n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo u y'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Eiza no be beje fanga kokoromadoni ko fo farafina Institut électoral pour une démocratie durable en Afrique akani tleflasigi muna musaka bora Union européenne yorola alaɲini no te dɔwɛrɛ o de ka dɛmɛ ɲɛsin faso jama mɔ société civile bɛni kotoɲɔgɔn la sabatili la Mali jamana kɔnɔ. Eiza yɛrɛ Institut électoral pour une démocratie durable an ka baara fɔlɔfɔlɔ Mali la o ye appui au processus électoral ye. Donc depuis 2018, Salon a un projet de l'Union européenne fait nos projets, projet d'appui, projet de renforcement, disons, du rôle de la société civile dans la promotion de la paix, la cohésion sociale et le processus électoral. Donc élection appui l'un fait, mais bara fait que cohésion sociale quand sensibilisation et cohésion sociale quand action fait accentuer de paix au camp parce qu'en y a fort ni a mais ko élection on va se benebe ni a mais élection on va se jamana o basigilendo o de ake anga voler de cohésion sociale ani la promotion de la paix au Mali. Hakili jagabo keno na sigi tile 2 kono yasa ka boni fereni dabaluye mumbe jamana gouvernement deme aka wulika jola sanga ani wati chefoni kambe ani jamana kolosumana. La nyini nanani ni kene sigili parce que en mes projet mon kan 600 un projet voulait sabade volet sabana oui la sensibilisation à la paix et à la cohésion sociale. Donc au volet sabana mise en œuvre de là il y a une activité atelier d'échange initiée. C'est toujours appelé qu'à un leader communautaire ou un société civile kolu hakila jigi en même temps qu'on renforce pour que ce que joyero fa qu'elle est kumbenina ani qu'elle est gérée de la toromna nama pour la prévention et la résolution des conflits communautaires. Bamakuta ko fe ni hakili jagabo kene kelen bolo dalendo jamana marabolo kono noye kulikoro Sikaso Segu Mopti Tombouctou Gao ani Kidali o fero na faranyonka ni ka lase jamana famo ma wale yali kamo jautali o de kera kanibara nundon kunche. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min bɛ ni o ye UNICEF ye o fana ye hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni araba tɛmɛnen na ye hôtel Sheraton na Bamakɔ walasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ u ka baarakɛlaw ani u ka baara bolodalenw kan kunnafoni cɛrini nasiraw fɛ a sereyara maa min fɛ Cherifla jabaraniso tɔgɔ la Maretu Jalo de tun bɛ a n'a ka jatala Baba Keita an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. Diɲɛ tɔnba Nations Unies bolofara min bɛ yen nɔ min ka baara ɲɛsinnen don denmisɛnw ka hakɛ lafasali ma UNICEF ale bɛna sigi ka hakili jagabɔ kɛ walasa baara minnu bɛ don a ka kunnafoni carili hukumu kɔnɔna la olu ka se ka évaluer k'a dɔn n'u ye nɔ bɔ ka tila ka san 5 nata kunnafoni di baaraw sigi sen kan. Depuis 2015 gouvernement du Mali ani UNICEF
o ye bɛnbɛnbɛn kɛ k'a filɛ denmisɛnw ka ko la communication bolo fan fɛ mun ni mun ka ɲi ka kɛ min bɛ se ka jama dɛmɛ ka denmisɛnw fana ka bɔ nɔgɔ la o sira kan o bɛnbɛnbɛn kɛra hakili damani bilara ɲɔgɔn kan baara min ka ɲi ka kɛ o san 5 kɔnɔ donc san o san an bɛ ɲɔgɔn ye ka revue annuelle kɛ k'a filɛ nin san in na an ye nin baara ni nin baara in kɛ an sera yɔrɔ jumɛn na min ɲana min ma ɲa ayiwa min ka ɲi ka labɛn pour que an ka se ka faamuyali kɛ a la k'a kɛ cogo wɛrɛ la pour que a ka se ka fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la cogo min na san o san o tun bɛ kɛra bon ɲinan san 2019 ta o ye san 5 laban ta ye donc san 2019 ka baara bɛ yen mais san tɛmɛnenw bɛɛ ka baara fana bɛ yen mun ka ɲi ka kɛ ɲɔgɔn kan ka filɛ sisan san 5 in kɔnɔ an tun ye min jate ta an tun ye min laɲini k'an b'a kɛ ni ala ka dɛmɛ ye est ce que o laɲini ni a dafara wa n'a ma dafa mun y'a kɛ a ma dafa n'a ma dafa fɛɛrɛ jumɛn ma sɔrɔ an fɛ an ma se k'a dafa ayiwa an bɛ se ka fɛɛrɛ wɛrɛ jumɛn sɔrɔ pour que siɲɛ wɛrɛ nata an ka se k'o dafa ka ko wɛrɛw kɛ mun bɛ denmisɛnw ka diɲɛlatigɛ sabati donc o de kɔnɔna na ni ɲɔgɔnye nin bɛ kɛra donc ɲɔgɔnye nin kɔnɔ a fana y'a faamu k'a ye ko région bɛɛ mɔgɔw de bɛ yan directeur régional bɛ yan Bamako mɔgɔw bɛ yan radio mɔgɔw bɛ yan télévision mɔgɔw bɛ yan radio privé mɔgɔw bɛ yan radio public mɔgɔw bɛ yan donc bɛɛ lajɛlen de bɛ yan denmisɛnw yɛrɛ bɛ yan fana parce que mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ kun di a kɔfɛ quoi donc denmisɛnw yɛrɛ bɛ yan fana donc bɛnbɛnbɛn caman kɛra pour que bɛɛ lajɛlen ka kɛ yan an ka se ka a sɛgɛsɛgɛ ka filɛ min taara ɲɛfɛ min ma taa ɲɛfɛ min ka ɲi ka walima cogo min na an fana b'a filɛ tuguni san nata 2020 ani 2021 an bɛ se ka mun ni mun de kɛ. Mali minisiriso min ka baara ɲɛsinen don kunnafoni ko ma o secrétaire général kun bɛ kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ hali bi olu ni UNICEF u bolo bɛ na to ɲɔgɔn bolo walasa ka ni kunnafoni cari baara ninnu nɔgɔya. UNICEF ni maa o maa bɛ baara kɛ u ye wele bila olu bɛɛ lajɛlen ma ka n'u sen don nin baara in na. An b'an kunda Faransi jamana kan. Faransi jamana sɛnɛkɛlaw ye nisɔngoya yira kɛ ka bɛn novembre kalo tile 27 ma. A kɛra Faransi dugu caman kɔnɔ ka sanga ni gɛlɛyaw sɔrɔli ye u ka sɔrɔkow nasiraw fɛ walasa ka faamuyali sɔrɔ nin ko in tɔ la. Kafune Bacili bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Faransi jamana kɔnɔ Faransi sɛnɛkɛlaw murutilen don ka sanga ni u ka feerefɛnw sɔngɔ jasili ko ye ka bɛn ni arabadon novembre kalo tile 26 ye Faransi jamana faabala Paris ani Lyon dugu kɔnɔ nisɔngoya jira fɛɛrɛ cogo dɔw bolodalen don u bolo i n'a fɔ komi u ka feerefɛnw jagoli balili sɛnɛkɛla ninnu bɔra ni u ka tracteurw ye Faransi duguba la Paris ani Lyon walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira sɛnɛkɛla ninnu ka laɲini ye fɛn min ye u ka nisɔngoya jira in sen fɛ sanni feere nasira fɛ ba ka se ka don u ka sanni feerefɛnw musaka ko la min bɛ kɛ sababu ye sanni feere ka kɛ kɛcogo ɲuman na wasa kɔnɔ ni nisɔngoya jira min kɛlen filɛ nin Faransi jamana sɛnɛkɛlaw fɛ a hakilina bɔra sɛnɛkɛlaw ka lapasa tɔn de la ka wele bila u ka tɔndenw ma ka fara sɛnɛkɛla sifinnakaw kan u ka jɛ ka dugu bɔlɔn furancɛw minɛ walasa ninkura bɛ se ka fiyɛ u ka ca la cogo min sɛnɛkɛlaw y'a jira k'a fɔ ko san daminɛ na ko sariya sen min ni o taara ka don ba la ni o sariya sen kun kɔnɔ kuma kun bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔ ko kun kan ani ka se ka sanni feere ko damakɛɲɛ sɛnɛkɛlaw y'a ye k'a fɔ olu ka bɔba tɛ ko in na i n'a fɔ komi a bɛ ɲɛfɔ cogo min bawo u yɛrɛw ka fɔ la u ma yɛlɛma ɲumanw ye sɛnɛkɛla ninnu ka nisɔngoya jira in sen fɛ tracteur 1000 u donna olu de kɔnɔ ni k'u ka nisɔngoya jira Faransi faaba la Paris walasa ka se ka waleya kɔn u yɛrɛ ka fɔ la waleya minnu bɛna dankarike u ka sɛnɛ la ani sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔko la. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Kafune Bacili ale ka ɲininenw don. Mali jamana ani Faransi jamana bɛ sanga la kasara min ni o ye Faransi kɛlɛbolo force Barkhane finitigila ka cɛ 13 bɔnɛ u niw na ka sanga ni sorasiya pankurundenni 2 hélicoptère cunnen sani dugu cɛ ni kasara in latigɛra ka bɛn tɛnɛn tɛmɛnen ma Mali jamana kɔrɛ yan fan fɛ o de kadara kɔnɔ tasibila kɛnɛw sigira sen kan Faransi jamana maa ɲɛmaw ani Mali jamana fɛ Faransi jamana maa ɲɛmaw ye waleɲuman dɔn kɛnɛ min sigi sen kan k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin u ka kɛlɛbolo force Barkhane cɛ 13 ni binni ma o kɛnɛ kɔnɔ sorasiya maa ɲɛmaw caman ka fara jamana maa ɲɛmaw kan u jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka tasibila kɛnɛ in ɲɛnɛmaya ka daminɛ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron na politiki ko maa ɲɛmaw sorasiya maa ɲɛmaw jamana gouvernement ka ministriw chef d'état major des armées u bɛɛ lajɛlen de jɛra ni ka waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin u ka finitigila ka cɛ 13 ninnu ma minnu ni binna Mali jamana kɔrɛyan fan fɛ pankurudeni 2 cunnen sani dugu cɛ ni u ye Faransi faaba la Paris état major dagayɔrɔ la hexagone bala
Salar tasibila kɛnɛ in sigira sen kan yen de ka bɛn ni taratadon wulakili jan ye. Kɛnɛ in kinikini bonyana kosɛbɛ. Sɔrɔsiya minisiri muso Florence Parly ka fɔ la bɛɛ lajɛlen wulilen kɔfɛ ni k'i jɔ walasa k'o kɛ tasibila ye sɔrɔsilaka sabagatɔ nunu yɔrɔ. A ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ɲɔgɔn fɛ ŋaniyaw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kelen ye ka wale ɲuman dɔn kɛ cɛfari 13 ni binnen nunu ye. Faransi kɛlɛbolo force barkani ye finitigilakaw ye minnu ka caw kɔkɔrɔma donnen do ka daminɛ majorité la kana droite la ani socialistiw. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi force barkani ye kɛlɛbolo ye min ka wulikajɔ fɛɛrɛw ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ kɛlɛbolo camanw kan minnu ka baaraw bɛ ɲɛsin Faransi jamana kɔkan jamanaw dɛmɛɲɔgɔnyali ma banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ. A bɛ taa se fo finitigilaka 4,500 ma minnu bilalen do ka taa kɔkan dɛmɛdon kadara kɔnɔ. Lagine Konakiri jamana kɔnɔ muɲugu manyaga waliyaw be sena jamana kɔnɔdenw bɔra ni ka dugu bɔlɔn furancɛ janw minɛ Lagine jamana faaba la Konakiri ka bɛn ni tarata don ye nisɔngoya jiraba nunu bɔra i n'a fɔ komi kɔnɔkulu walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira sariya sen min ni o hakilina da jirala jamana ɲɛma Alpha Condé fɛ ni o kɛra tafɛn ye k'a don bala bɛɛ o b'a yamaruya jamana ɲɛma ka se ka manda sabanan ɲini walasa ka se k'a yɛrɛ nɔna bila ko sabanan kɛ fanga la jamana kɔnɔdenw y'a jira k'a fɔ ko u tɛna jɛn ni o de ye ko jamana ɲɛma Alpha Condé ka jigin ka bɔ fanga la ka bɛn ni a ka manda filanan ye bawo k'u tɛna na sɔn bada a k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini tuguni ko manda sabanan ko damba yɛrɛ ye Lagine Konakiri jamana fanga sinamatɔ maa ɲɛma Fode Usu Fofana ka fɔ la ko maa hakɛya min ni o bɔra ka bɔlɔn furancɛ minɛ walasa ka se k'a laɲini k'u tɛna na jɛn ni yɛlɛmakura doni ye sariya sunba kɔrɔ min bɛna yamaruya jamana ɲɛma Alpha Condé ye a ka sigi jamana ɲɛmaya kunna tugun a y'a jira k'a fɔ ko nisɔngoya jiraba hakɛya bɛ t'i jɔ fo maa 1,000,000 hakɛ la nka kunnafonidilaw ka jate la a bɛ t'i jɔ fo maa 8,000 kɔ hakɛ la kabiri ni nisɔngoya jiraw bi daminɛ Lagine Konakiri jamana kɔnɔ nisɔngoya taama jira min kabiri ni novamburu kalo tile 14 tɛmɛnen jamana fanga sinamatɔnw fɛ ni ɲɔgɔnna yangaba kuma sɔrɔ nisɔngoya taama in sen fɛ tɔɔrɔma jamana kɔnɔ den kelen sɔrɔ kabiri ni oktɔburu kalo tɛmɛnen de jamana fanga sinamatɔnw FNDC u bi ka welewele dabila jamana kɔnɔdenw ma walasa ka se ka bɔ k'u ka nisɔngoyaw jira dugu bɔlɔn furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lagine duguba la Konakiri ye min ye jamana fanga sinamatɔnw dagayɔrɔw ye nisɔngoya taama min bolodara u fɛ ka bɛn ni oktɔburu kalo tile 14 tɛmɛnen ye o nisɔngoya jira in sen fɛ ni lakana tigilamɔgɔw donna jama tu la walasa ka se ka kɛ basigi karamɔgɔ ye a ka ca jamana kɔnɔ den sivili mɔgɔ 20 ye minnu ni tora la ani gendarme kelen nisɔngoya jiraw bɛ ka kɛ walasa ka se k'u kanga jamana ɲɛma Alpha Condé ni a ka baara bolodalen kura dɔ de ni ɲɔgɔn cɛ min bi tali kɛ yɛlɛma kura doni na jamana sariya sunba kɔnɔ ni sariya sen tora ka ta k'a don bala bɛɛ o b'a yamaruya jamana ɲɛma Alpha Condé ye ale min sigira fanga la k'a yɛrɛ nɔnabila san 2000 ani san 10 jamana ɲɛmasigi kalata ye ka labana k'a ka fanga la kurakuraya ko kurakun ka sanga ni san 2000 ani san 15 jamana ɲɛmasigi kalata ye a ka manda filanan o de kuncɛtɔ filɛ nin ka bɛn ni jamana ɲɛmasigi kalata ye min ka kan ka dɔgɔda ka bɛn ni san 2000 ani san 20 ye jamana ɲɛma b'a fɛ ka yɛlɛma don jamana sariya sunba kɔrɔ walasa ka se k'i kanbɔ ka manda sabanan ɲini jamana kɔnɔdenw ko k'o de kuma t'a la k'a ka manda tɛ lakurakuraya ko sabanan kɛ u kunna manda filanan in kuncɛlen kɔfɛ k'a ka ta ka wuli ka bɔ u kunna walasa kunkolo kura na sugandi jamana ɲɛma Alpha Condé yɛrɛ a si bi t'i jɔ san 81 na ka sanga ni a ka hakilina kura de ye ka ɲɛsin jamana sariya sunba ma o de kɛra sababu ye ka ɲuɲu caman wuli Lagine Konakiri jamana kɔnɔ ni nisɔngoya taamaw tɛ ka kɔtigɛ jamana kɔnɔdenw fɛ. Algérie jamana kɔnɔ ka bɛn ni tarata don novamburu kalo tile 26 ye maa bayirika fana ye dugu bɔlɔn furancɛw minɛ walasa ka se ka bɔ k'u ka nisɔngoyaw jira o fana nisɔngoya jira kun bɛ tali kɛ fɛn min kan jamana ɲɛmasigi kalata don min dɔgɔdalen don ka bɛn desamburu kalo tile 12 nata ma jamana kɔnɔdenw y'a jira k'a fɔ k'u t'a fɛ jamana ɲɛmasigi kalata ka boloda Algérie jamana kɔnɔ ɲinan san yɛrɛ mumɛ kɔnɔ a bɛɛ ta jamana ɲɛmasigi yɛrɛmankutu baaraw kɔni bɛ sen na cɛbɔ 5 minnu ni olu bɛ k'aw da ɲɔgɔn kɔ a la ka bɛn desamburu kalo tile 12 ma bɛɛ lajɛlen b'i ka timinandiya la i ka fan fɛ kabiri ni février kalo tile 26 tɛmɛnen
ka sanga ni nisɔngoya jira taama ye min nun donna kalandenw fɛ ni jamana kɔnɔden caaman wulila ka fara u kan. Nisɔngoya taama nunu yanga bonyanen do kosɛbɛ bi jamana kɔnɔdenw fɛ. I n'a fɔ komi nisɔngoya jira tɔw tarata don nisɔngoya jira nun tara Place des Martyrs de Dala ni ka Alger dugu fantan nani bɛɛ lajɛlen munumunu kana kuncɛ postu bala. Nisɔngoya taamakɛla nunu ka nisɔngoya jira senfɛ kule bɛ ka kɛ ni babu munnu ye ani fɛn min kun bɛ se ka kalan u ka sɛbɛnnidenw kan. Furancɛrɔ fanga maa ɲɛma min bɛ u kunna ko garde salaka ta ka bɔ u kunna ko jamana ɲɛmaa sigi kalata ko kuma t'a la ɲinan san kɔnɔ. Wa k'u tɛna na jɛn'a ye jamana ɲɛmaa sigi ka boloda ka ni fanga in to u dala k'u tɛ sɔrasi fanga la bi u t'a la sini. A laɲininen do u fɛ ko fanga ka segin jamana kɔnɔdenw ma. Sanga ani waati jamana kɔnɔdenw ka murutiliw senfɛ nin kɔrɔfɔ kelen ninnu de y'u dalagɛsɛw ye. Hali n'o y'a sɔrɔ nisɔngoya jiraw bɛ senna ni dugudenw bɛ ka muruti ka bɔ dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka nisɔngoya ninnu jira nga o n'a ta bɛɛ lajɛlen cɛbɔ duuru minnu kanbɔlen do fanga nɔfɛ olu bɛ ka u ka yɛrɛmankutu baaraw dangɛnɛmaya Algérie jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Yɛrɛmankutu baara ɲɔgɔn lajɛrɛ minnu senfɛ ni nisɔngoya jirakɛla ninnu bɛ ka taa basigi tiɲɛ o yɔrɔw la n'u ka kɛnɛ lakarili ye dugu o dugu ni yɛrɛmankutu baaraw bɛ ka ɲɛnɛmaya ye sanga ni waati su fara tilekan dugu kɔnɔ i n'a fɔ komi Oran dugu kɔnɔ Constantine, Sétif, Bejaïa, Bordeaux, Arerij, Ouedsouf, Anaba, Jijel ani dugu caman wɛrɛw kɔnɔ. Gabon jamana kɔnɔ Akanda dugu sigida ɲɛma Gregory Lacruche ale welelen do bɔgɔ jeninen kan ka sanga ni sigasigana ye min ɲɛsinen do a ma k'a fɔ a nɔyera yurugu ni dungo juguya la miliyari 85 k'a y'o ŋanamu k'o cɛ Gabon tajiko cakɛda ba Gabon Oil Compagnie kɔnɔ. Ɲiningali busamisɛn tugura la ka bɛn ni arabadon novamburu kalo tile 27 sɔgɔmadafɛla ye a yɛrɛ ka denbaya la. Gregory Lacruche Alihanga ni Akamba sigida ɲɛma do jamana ɲɛma Ali Bongo ka directeur de cabinet kɔrɔ Brice Lacruche Alihanga o balimakɛ dun siga kelen filɛ ale de la k'a fɔ a nɔyera dungo juguya la k'i kɔngɔn fan Gabon tajiko cakɛda ba Gabon Oil Compagnie cakɛda kɔnɔ ni miliyari caman cɛli. Février kalo tɛmɛnen de Gregory Lacruche sugandira k'a bila Akanda sigida ɲɛmaya kunna san 2018 cakɛda 4 a y'o de bila sen kan. O cakɛda 4 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ musaka mugu caman donna olu dafɛ i n'a fɔ komi Equaris SA, Capella SA, Omega Investment ani Oga Finance. Akanda sigida ɲɛma Gregory Lacruche ka nin weleli bɔgɔ jeninen kan a kɛra ka sanga ni waati ye waati min na ni Gabon jamana maa ɲɛmaw kɛlen do ka kokajɛ baara bolodalen dɔ sigi sen kan walasa ka se ka dungo juguya ani yurugu kɛlɛ. O baara min nun donna a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ bi a bɛ ka kɛ sababu ye ka dogolen caman bange jamana yɛrɛ maa ɲɛmaw ani mɔgɔba caman fanfɛ ka bɔ foroba cakɛdaw ani kɛnyɛrɛyew kɔnɔ ka fara bankiw kan. Congo RDC jamana kɔnɔ Beni dugu kɔnɔdenw ka murutili ti ka kɔtigɛ jamana kɔnɔdenw donna dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni lakanabaliya ye min walankatalen do Beni dugu n'a lamini kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Congo RDC tilebiyanfan Beni dugu kɔnɔdenw dusu man di u la jamana finitigilakaw ani diɲɛ selegenani tɔnba Nations Unies ka basigilikɛ jɛkulu MONUSCO kɔrɔ jamana kɔnɔdenw ka fɔ la k'a kɛlɛ i n'a fɔ komi lakanabaga tɛ u kɛrɛfɛ manganiya jugutigiw bɛ ka u ka jɛjuguw boloda cogoya min ka di u ye ka dadigi kɛ jamana kɔnɔdenw na ka kɛlɛbolo in sigilen da de non tɛ ten k'o ye waleya ye u bɛ waleya min kɔn u ko novamburu kalo daminɛ na ka se bi ma manganiya jugutigiw ye wulikajɔ caman ta ka ɲɛsin Beni marabolo ma wulikajɔ minnu kɛra sababu ye ni ka duguden nanamasumalen 80 bɔnɛ u niw na Beni marabolo kɔnɔdenw y'a jira k'a fɔ k'u dusu kasilen do kosɛbɛ ka sanga ni diɲɛ selegenani tɔnba Nations Unies ka basigilikɛ jɛkulu MONUSCO ka toliko kunkan u ka jamana kɔnɔ barisabu ka da kan ko jigiya minɛnw tɛ ka fa o de kadara kɔnɔ ka bɛn ni tarata ye nisɔngoya jiraw sigira sen kan min senfɛ sifinakaw donna dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka sirabaw tigɛ min senfɛ u ye bolimafɛn dɔ jeni nisɔngoya jirabaw cɛma maa kelennin tora marifakisɛ sababu la a ko MONUSCO kɛlɛbolo yɛrɛ dagayɔrɔ masurunya la jamana kɔnɔdenw bi ka da k'u kantigɛ k'u ka adamadenyaw buruja u ɲɛ wagalenw ɲɛna kɛlɛbolo in tɛ ka se ka fosi ta ka bɔ a la o kuma na ko ni ko bɛ o cogo la k'u tɛna na jɛ ni MONUSCO ka toli ye u ka jamana kɔnɔ tugun. O de fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na min labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an bɛn waati wɛrɛ natɔ.